Assalamu alaikum balima silamɛ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ yan nɔ. An ka foli bɛ bɛɛ ye. Fama fara fantan kan, banabagatɔ fara kɛnɛbagatɔ kan. Aya, halisa o ko kelen de don dɛ. Mamu ka baroda. FDTV mɔgɔw. Ne baro ne dodalen don aw la wa aw de bɛ ka ne suivre fɛnɛ. Ne baroda sigilen ne bɛɛ bɛ hakilinata fɔ a la wa bɛɛ bɛ hakilinata sɔrɔ a la. N'o ye an balima ninnu ye. Olu fɛnɛ bɛna o présenter ka o tɔgɔ n'o jamu fɔ. Mamu ka baroda don. A kana ɲinɛ k'a partager dɛ. Ka tila k'a like an mako bɛ commentaire dumanw fɛnɛ na. An balimamuso k'i tɔgɔ fɔ. Ayiwa an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Ne tɔgɔ ye Makuta Kanute, bɛɛ bɛ n wele Mata. Ne tɔgɔ Sidi Sakɔ, bɛɛ bɛ n wele Jeliba Morcellement. Ne tɔgɔ Fatumata Kulubali, bɛɛ bɛ n wele Fatimi. Ok, bɛɛ y'i tɔgɔ présenter. Aya, baro kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo k'a da aw ma ani k'a tɛnku an balimaw yɛrɛ la. Bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Bi ta in kɔni k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ka d'a kan bibi kuma fɛn dama dama kan, bibi kuma furu kan, bibi kuma balimaya kan, bibi kuma ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo kan. Ka d'a kan an balimamuso dɔ don. A furula yan'a ka furu ani dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na. O kun ka d'a ye kosɛbɛ. Donc furu yɛrɛ kun mɔgɔ tun t'u ye k'a fɔ ko furu tɛ tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Mais bɛɛ b'a dɔn adamaden ɲɛnamaya mana kɛ togo togo, mɔgɔ i mana fa togo togo, i mana yada togo togo, mɔgɔ mansa i mansa de. Mansa y'a laɲini ka don furu dɔ la n'o ye balima furu ye. Mais bi an bɛ yɔrɔ min na, furu kɛlen kɔ ka ban, ale den kelen de sɔrɔ cɛ fɛ. Den kelen sɔrɔlen kɔfɛ cɛ taara sanfɛ wa, cɛ donna duguma wa, ni ma jɔn si tɛ cɛ ta yɔrɔ dɔn. Yala ne bɛ fɛ ka aw ɲininka. Muso yɛrɛ bi yɔrɔ min na a kan ka furu cɛ wɛrɛ ma wa ou bien yala a kan ka sigi toujours ka cɛ in kɔnɔ k'a d'a ka balima furu don. Mamu a ka nɔgɔn i n'a fɔ a ka gɛlɛn cogo min na. Nka e ye kuma tɛnku ne na, ne b'a di n balimakɛ ma fɔlɔ ale ka hakilina fɔ. Aya, ni kuma ka nɔgɔn komi a ka gɛlɛn i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ne balimamuso. Nka balima furu don. Ni cɛ taara cɛ ta yɔrɔ ma ye, ne tɛ sariya dɔn sa nka sariya dɔnna caman ko diinɛ sira n'an ka laadala sira fɛn dama dama bɛ furu sa. Ni ma fili cɛ in ta b'o la. Fɛn dama dama minnu bɛ furu sa, cɛ man kɛnɛ. A ye fura ɲini a ka bana fɛ. A ma ɲɛ sɔrɔ fura foyi la. N'an bɛ bana min ma hakili k'a dafa. Ni muso tɛ se k'a muɲu, o bɛ furu sa kun bɔ. Dɔnnikɛlaw dɔ fana ko n'o ye an ka silamɛya taabolo ye, olu ko n'i ye kalo 4 kɛ dugu kɔnɔ wala ka kalo 4 kɛ i muso kɔ, ayiwa bisimila, i n'a ma bɛn a kan, i n'a ma fɛn fɔ ɲɔgɔn ye, ko n'i y'o wagati tɛmɛ, ayiwa bisimila, a bɛ se k'a fɔ ko o fana bɛ furu sa kun bɔ. Nka nin ka kan bɛ cogoya min na, wala ni mɔgɔ min fana taama sira de sen fɛ, e taara taama de la, i ma kibaruya fɔ, i ma bɛnkan fɔ i muso ye, i yanni i bɛ bɔ, i m'a fɔ a ye n bɛ taa nin yɔrɔ, n bɛ taa nin yɔrɔ, n bɛ taa nin yɔrɔ, fo i wulila i tɛmɛn'i yɛrɛ ma, mɔgɔ t'i kibaruya dɔn, mɔgɔ t'i cogoya foyi dɔn. Dɔnnikɛla dɔw ko ni san 2 kɛra o cogoya ma, i kibaruya ma sɔrɔ, ko muso bɛ se ka o fana bɛ furu sa kun bɔ. Nka nin ta k'a fɔ ko tagayɔrɔ t'a la, i b'a sɔrɔ muso de t'a ta yɔrɔ dɔn, n'o tɛ balima furu la, n'a ma ɲɛ k'a balimakɛ don, ne yɛrɛ ka jate la, ne ka faamuya bɛ min fɔ n ye, ni balima furu don, cɛ fa kan ka cɛ yɔrɔ dɔn, komi a ba kan k'a yɔrɔ dɔn, komi a balima wɛrɛw kan k'a yɔrɔ dɔn. Nka n'a y'a sɔrɔ a n'olu bɛnbakan don, k'a fɔ an t'a fɛ n kibaruya foyi ka fɔ muso ye, ni muso dun fana tɛ se ka sigi ka mɛn k'a makɔnɔ, a bɛ furu sa kun bɔ. Donc balimamuso ka to yen, a kana to yen, o bɛɛ bɛ dépend a yɛrɛ ni cogoya de ma. Komi k'a nin kun bɛ dɔ fɛ, sangɔ y'a di nin ma, n'i ye furu kɔni ta kɔni, i ye Ala de ta. N'i ye furu ta, i y'i masaw dalakan ta, i tugur'u kɔ. Donc n'a ma ɲɛ a kɛra ta, masa minnu y'i don, ne ka jate la, i bɛ segin o masa kelen ma k'a jira u la k'a fɔ, n cɛ taara n t'a kibaruya dɔn, ɲinan y'o san joli ye, a taara san a taara dugu n t'o yɔrɔ dɔn, wa den min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, ayiwa bisimila, den fana t'a kibaruya dɔn, komi ne yɛrɛ t'a kibaruya dɔn. N'a ma k'aw ma baasi ye, ayiwa bisimila, ne tɛ se k'a makɔnɔ. O y'a ye ni furukɛla wɛrɛ bɛ muso nɔfɛ. Nka toujours est-il que n b'a fɛ ka na yɔrɔ min na dɔrɔn ka kuma datugu, o de ye balima furu, a n'a bɛn n'a fiɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. Diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ a n'a bɛn n'a fiɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. Dɔ bɛ yen nɔ,
i bɛ taa sɔrɔ a bɛ balima furu kɛ furu kalifa yɔrɔ caman o de nana ni balima furu ye an ka kabila kɔnɔ parce que bi n'i y'a ye hali anw ka diɲɛ furu yɛrɛ fana tɛ si sɔrɔ fila tɛ saba tɛ an ye ɲɔgɔn ta kare kɔnɔ ka ɲɔgɔn kanu kare kɔnɔ an nana don furu la karamɔgɔ Daragɔn b'o fɔ kanu ye nɛgɛnni kanu aw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn di nka furu ye sɛbɛ di ni kanu donna ka kɛ furu ye nɛgɛnni t'a kɔnɔ tuguni aw bɛ ɲɔgɔn lakun di ni nɛgɛnni dun bɔra furu fara kɔnɔna la e kanu ɲɔgɔn ale bɛ nɛgɛn cogo de don a b'i fɛn cogo de don donc n b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn diɲɛ furu ani balima furu a n'a bɛɛ n'a fiɲɛ bɛ ɲɔgɔn na parce que n'i ye muso ta kare kɔnɔ aw ye ɲɔgɔn kanu a ye furu kɛ o furu kalifa yɔrɔ o man ca a bɛ hakɛ to o furu kalifa yɔrɔ man ca nka ne ye n fa balimakɛ den ta wala n ye n ba balimamuso den ta wala ni n balima dira ɲɔgɔn ma furu la i b'a ye du min ye muso di olu engagelen don minnu fana ye ɲinini kɛ olu fana engagelen don wa fɛn dɔ bɛ t'i jɔ kɛrɛfɛ min tɔgɔ ye balimaya ye u bɛ ko bɛɛ kɛ furu in ka ɲa pour balimaya in kana tiɲɛ n b'a fɛ ka kuma datugu ni min ye o y'o yɔrɔ ye donc muso ka sigi ka cɛ in kɔnɔ a kana sigi k'a kɔnɔ o bɛ dépend muso yɛrɛ galabu de la a ka to b'a ka sala wa kuma in kɔnɔna b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko denni bɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ muso in bɛ a bɛ baara la nin wagati in na bon o balima furu bɛ min i ye den don balima furu la furu ma ɲɛ an tɛ se k'a fɔ furu ma ɲɛ cɛ taara ni cɛ taara mais aw ye den gɛrɛ aw la kɛ perdi balima furu de don ni cɛ taara taga fan ma dɔn cɛ la a bɛ den gɛrɛ aw la de n'a ye den gɛrɛ aw la na aw yɛrɛ fɛnɛ ma kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ cɛ la a bɛ den don furu wɛrɛ la parce que balima furu de don aw de y'a don balima furu la n'a ko kɛra tantɔ aw de fɛnɛ bɛ se ka tila k'a don furu wɛrɛ la tuguni aw kɔni ye ne fɛnɛ hakilina ye baasi tɛ Mata ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ ne fɛnɛ kun hakilina de y'o ye ni n'a ma ɲa cɛ taara ko cɛ ta yɔrɔ kelen ma dɔn balima furu de dun don ni cɛlakaw ma gɛrɛw la fasolamɔgɔw kan ka gɛrɛw la yanni cɛ kibaruya ka dɔn o kun ye ne yɛrɛ hakilina ye sisan nɔ ni cɛlakaw y'a gɛrɛ la n'a muso ko k'a bɛ se ka sigi ka san 1 kɛ ou bien ni muso ko k'a bɛ se ka sigi ka san 2 kɛ n bɛ n cɛ ma kɔnɔ ni cɛ ma ye denmisɛnnin de don n'a ko k'a tɛ se ka sigi fɛnɛ a b'a lajɛ a bɛ bɛn kelen ma pour que balimaya kana fara cogo min na ka jɛ k'a don furu la bon n'u fɛnɛ ko k'o tɛ se ka kɛ cɛlakaw ko k'o tɛ se ka kɛ an ma jɛ an muso kɔ a bɛ muso nɛgɛ denmisɛnnin de don a ma kɔrɔ denmisɛnnin fitinin de don a b'a nɛgɛ a bɛ fɛn minnu fɛ n'a ye lajɛli fɛnw d'a ma n'a ma sɔn o la n'a ko f'a ka don furu wɛrɛ de la aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan aw minnu ye mansaw ye ka bɛn kelen ma pour que balimaya kana tiɲɛ parce que balima furu caman bɛ yen sisan balimaya de bɛ tiɲɛ bɛɛ bɛ na i ka défense la muso somɔgɔw bɛ na défense la cɛ somɔgɔw bɛ na défense la or que balimaya dun de don a fɔra de ko ka balimaya ko k'a dɛmɛ n'i ma balimaya dɛmɛ i man ka balimaya fara bon sisan nɔ an mansaw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka balimaya fara tiɲɛ na sisan a ma ɲa a ko bɛ cogo min na a ma nɔgɔn. ok ne bɛna aw ɲininka o fɔlɔ balima furu la saya de bi kɛ mais furu tɛ sa mais mun de nana ni furusa ye balima furu la bi diɲɛ furu ou bien bi furu wɛrɛw de bi sankɔrɔta sɔrɔ ka tɛmɛ balima furu kan mun de nana n'a ye bi yala denmisɛnninw de don wa yala mansaw de don wa ne bɛ fɛ k'a dɔn yala a bɔra fan jumɛn fɛ balimaya kɔnɔna de don wa mun de nana n'a ye. ayiwa n bɛ kuma nin yɔrɔnin na fɔlɔ sɔni n ka kuma di n balimakɛ ma mamu ni balimamaw yɛrɛ ma se ka bɛn n t'a dɔn n bɛna f'i ɲɛna cogo min na ne t'a dɔn o furu bɛ taa yɔrɔ min na o ni aw ye denw karaba k'u di ɲɔgɔn ma ko balima furu o k'a sɔrɔ aw yɛrɛ de cɛ sirilen don fɔlɔ parce que balima furu caman bɛ yen nɔ a caman ye jagoya de ye u bɛ denw jagoya de k'u di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ mais o k'a sɔrɔ fo mansaw yɛrɛ jɔlen bɛ u jɔyɔrɔ de la k'u cɛ siri o y'a sɔrɔ mansaw fana ka balimaya de ka di aw ka balimaya man di aw yɛrɛ bɛ taa denw ta k'olu di ɲɔgɔn ma ko o furu ka si sɔrɔ o furu bɛ taa min o tɛ ban tɛnɛ n'a ka tarata sɔrɔ ne fa. ayiwa bɛɛ ni hakilina don
k'a fɔ ko balima furu bɛ kɛ ni karabali ye o ye bi tile denmisɛnninw ta de n'o tɛ fɔlɔ muso tun bɛ a den don furu la ka sɔrɔ hali den ma wolo den tun b'a a ba don furu la ka sɔrɔ a ma wolo fɔlɔ mɔgɔw ka jateminɛ kun ka bon balimaya ni sinji fɛ u bɛ fɛn dɔ ye muso dɔ wulitɔla la u b'a dɔn nin ye si ɲuman ye n'i ye nin sɔrɔ k'a to n ka du kɔnɔna la ayiwa bisimila a bɛ fisaya an ka du ma o nana n'an ka balima furu caman ye o balima furu dɔw fana tun bɛ daminɛ cogoya jumɛn fana la i bɛ taa sɔrɔ den min bɛ ta ka di furu la soit i b'a sɔrɔ a lamɔna e yɛrɛ ba de bolo ou soit a tun bɛ lamɔ i tɛnɛmuso bolo wala a bɛ lamɔ sira dɔ kɔni b'a lamɔ aw ka du kɔnɔna la a caman tun ye fɔlɔ mɔgɔ tun ka taa lamɔ tun bɛ sɔrɔ falatɔya de fɛ lamɔ tun ka teli ka sɔrɔ falatɔya de fɛ ni den mansaw banna a dɔ la dɔ b'a gɛrɛ a yɛrɛ la k'a hinɛ minɛ k'a ladon o ladon kɔnɔna la a bɛ ladamu min ye a tigilamɔgɔ la a b'a kanu a den dɔ k'a furu nka bi anw bɛ bi denmisɛnninw a caman na u bɛ bɛn ni fɛn ye u yɛrɛ b'u to yala la ka bɛn ni dɔ ye u n'o bɛ fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ni mansaw nana i to la k'a fɔ ko an kun y'i ŋaniya karisa de ye ayiwa bisimila i bɛ to de ka furu la ka sɔrɔ o tɛ diyaɲɛ ko ye kabini furu yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ diyaɲɛ ma don a la kabini furu yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ e bɛ taa ni contrainte ye bon maintenant i bɛ furu ka taa du min fana kɔnɔ ni n'o cɛkɔrɔba ni buramusow ma bɛn wala ni balimatɔw ma bɛn parce que e b'i yɛrɛ i b'a fɔ duden de nka olu bɛ ye sisan i b'a fɔ furu de ye i b'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ gérer i b'a fɔ a woloden de mais e bɛ ka musokɔrɔba gérer i b'a fɔ i buran de o indifférence ninnu caman de bɛ na n'a ye ni tiɲɛni bɛ don an ka balima furu ninnu caman na n'o tɛ a wulikun tun ye ɲuman ye nka bi juguya ni fɛn min bɛ ka don a kɔnɔ faw ka kɛlɛkɔrɔ o de bɛ wuli denw nɔfɛ wala baw ka kɛlɛkɔrɔ o bɛ wuli denw nɔfɛ ka kuma datugu misali la ne delila ka furusira dɔ tagama n taara bɛn ni furusira in ye jumɛn ye c'est comme mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ɲi an ka jeune waritigiba dɔ bɛ yen bi o bɔra Burama den nɔfɛ misali don o bɔlen Burama denmuso nɔfɛ Burama ko ayiwa bisimila kabini a y'a dɔn ko cɛ in ye nafolotigi ye ko tɔgɔtigi don Burama y'o ko la sumaya an nana an t'o la ayiwa Burama min dɔgɔnin ye Madu ye Madu fana denmuso faamaba dɔ fana ye o ye o faamaba in sigilen bɛ Faransi kabini fa y'a dɔn n'o ye Madu denmuso ye k'a bɛna di faama de fana ma Madu dun delila k'ale den bali k'a di waritigi dɔ ma ale y'i ta sara den na an tora munumunu na ka to fo laban na cɛkɔrɔba min ye ne ci ko ne ma ko taa f'u ye ko bi ko n'u ma kan fɔ n ye n bɛ min faamu ko n jɛra den kɔ ne taara o ma kan fɔ ne cɛkɔrɔba ko ne ka jɛ don ko k'a f'u ye k'ale jɛra den kɔ ne seginnen kɔrɔkɛw ye ne wele ko kɛlɛ min bɛ fa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka ca san 20 ye ko kɛlɛ in ka ca san 20 ye ko nin kɛlɛ bɛ k'a ka ca san 20 k'olu kɔrɔmusoba dɔ de bɛ yen o kun ye olu ka du denmuso fɔlɔ k'o kun bɛna furu Mali waritigiba dɔ ma tɔgɔtigiba don ko nka ko fanicinin ye ko sumaya k'a sumaya fo o furu tiɲɛna maintenant olu fana den dɔgɔmuso de fana ka furu tiɲɛtɔ filɛ k'a sababu kɛ faw ka kɛlɛ ye n b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn misali la balima furu in caman bɛ yen nɔ fa ni faw ka kɛlɛkɔrɔ wala baw ka kɛlɛkɔrɔ furudenw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ u ka laɲininen tɛ ayiwa bisimila a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye donc n bɛ se ka min fɔ a la o ye nin ye. Ayiwa n'a y'a dɔn kɛlɛkɛlaw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ denw di ɲɔgɔn ma mun na ala ni kira ko in ma nɔgɔ a dɔ la a ko hakili la k'a bɛ se ka kɛlɛ ban a tɛ kɛlɛ ban o a ko hakili la k'a bɛ se ka kɛlɛ ban o fana bɛ na n'a ye ne Sakɔkɛ e ye yɔrɔ dɔ fɔ ko fɔlɔ e ma fɔ ko fɔlɔ e ko ko fɔlɔ ye fɔlɔ de ye kun tɛ yen fɔlɔ o e kun bɛ den da k'a di balimamuso denkɛ ma fɔlɔ kun tɛ yen mais sisan i b'a mɛn aw de da ko wala n ko filɛ nin kan cousine de diyan nɔ ko n k'o furu e k'i kɛ pewuba ye ne y'o ta n y'a bila so kɔnɔ yen nɔ n bɛna n b'i furu e de ka di ne ye o ni ye ne cousine de ne janɲɛmuso tɛ o bɛ bɔ aw da o n ko bɛ bɔ aw da wala n'o kɛra sa o bɛ kɛ sa so o i ka muso juru min b'i la o filɛ nin ye bɛ taa janɲɛ ta ka na ko balima furu o bɛ taa ɲɛ yan o tɛ taa ɲɛ o balima bɛ ci balima a tɛ se ka ɲɛ sa a mɛnna a janya ne kɔni b'a dɔn balima furu bɛ dabila jamana in kɔrɔ. Aya an ka ala deli tɛ balima furu dabilalen FDTV mɔgɔw ayiwa ne baro de ye dɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na balimaya kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ balimaya kɔnɔ fadenya b'a kɔnɔ parce que ni mɔgɔ baden kɛra i faden o kɛlɛ tɛ ban fo ka diɲɛ wuli balimaya fɛnba de don dɛ balimaya bɛ se ka fɛnba de dilan a bɛ se ka furu dilan a bɛ se ka dennimasaya dilan balimaya bɛ se ka hali jamana dilan
donc n b'a fɔ a ɲɛna aw kana ɲina k'a partager k'aw abonner ka tila k'aw hakilina bila donc nin kun ye bi baroda ye kumakan laban min b'u fɛ n'o ye foli ye u b'o da aw ma. ne b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kumakan laban foyi tɛ ne fɛ hali bi balimaya ko in de don ne kɔni bolo balima bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ cɛ fara muso ka bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ o de ka di ne ye balimaya filɛ mɔgɔ o mɔgɔ i mana misigara jarati n'i y'a don balimaya ni ɲɔgɔn cɛ wallahi i yɛrɛ b'a nɔ i ka balimaya la n'i ye balimaya kelen fara i yɛrɛ ta a tɛ sunɔgɔ dɛ a bɛ ci o de ye ne ka kumakan laban ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka balimaya minɛ. ne kɔni bɛ min fɔ balimamaw ye n'a ka di min ye i k'i ka balimaya minɛ n'a man di min ye fana i k'i ka balimaya fili fɛn min bɛ laban diɲɛ sosigi kɔnɔna na diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ jɔn janfa fo i balima bon an bɛ wagati min fana na o fana tɛ sisan ye tuguni a ko i ɲɛ bɛ ko in na a ka dun dɔɔnin koyi a ka dun dɔɔnin dɛ kabi balimaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ polisiso la ka ɲɔgɔn bila ka taa yan fɛ a balimaya ma ban ayiwa ne ka kumakan laban min kɔni bɛ ne bolo u ka ɲɔgɔn minɛ balimamaw ka ɲɔgɔn minɛ balimaya ka di a ka di kojugu i y'a fɔ balimaya ka di i m'a fɔ balimaya ka di balima ka ɲɔgɔn minɛ kɛlɛkɔrɔw ni arankini kɔrɔ minnu bɛ yen u k'o bila nafa tɛ kɛlɛ la sago kɛ. bon ne bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ kan an ka maakɔrɔw ye fɛn caman dilan ka bila an bolo an tagabolo bɛ k'a caman tiɲɛ hali sisan n bɛ terimaw mɛn k'a fɔ ko teriya jɛlen k'a ka di ni balimaya ye bon o bɛ fɔ ka da kun dɔ kan nka kuma in kuma kɔrɔ don tiɲɛ kɔrɔ tɛ parce que i t'a dɔn ko balimamaw bɛ jɛ gundo dɔ la u ni teri tɛ se ka jɛ o la i kɛra teri fɛ cogo o cogo i yɛlɛmara ka du kɔnɔ cogo o cogo n'u bɛn'u ka badenya kuma fɔ don min i b'i sigi bulonda la a don i b'i sigi kɛnɛmala la donc n b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɔrɔlen ye nka i t'a mɛn ko ne balima kɔrɔ filɛ nin minnu bɔra fa kelen na a ye ɲɔgɔn minɛ minnu bɔra ba kelen na a ye ɲɔgɔn minɛ n'Ala ye furu latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ni furu in bɛ sen na a ye balimaya lajɛ aw ka hinɛ ɲɔgɔn na aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka ko to ɲɔgɔn ta la ni furu ma ɲɛ k'a bɛ kɛ dabila ye a ka dabila fana ka sɔrɔ aw mansaw ka balimaya ma tiɲɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛ cɛw balimaya ma tiɲɛ n'o tɛ a bɛɛ dabɔra jigiya de kama a bɛɛ dabɔra kanuɲɔgɔnya de kama ne bɛ min d'a kan nin ye a kɛ to a ka salila Muhamadu. Aw bɛɛ lajɛlen ni ce Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.